Abako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kosɛbɛ nin ye an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan tali kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 o don ntɛnɛn tarata araba alamisa juma sigi baara in a bɛ laseli maa 4 fɛ o don karamɔgɔ daba tunkara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn bi y'a ka se ka na fiɲɛ bɔ ye belebele ne Juwakɛ journaliste Seydou a bɛ congé la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Bɛlɛdugu Seydou ne Juwakɛ Bukari Tarawele awɔ bi ale fɛnɛ sen bɛ kiriki la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o bɛ bɛn o kuma e ni ne o kuma bi sɛbɛn minnu bɔra an ka ɲɛmaayaso la o kalifalen bɛ e ni ne la baara in tɛ kɛ maa saba jɛ kɔ fiyewu Mamutu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ karafe juru la k'a samantan kuma o kuma n'o de bɛna bɔ an da fiɲɛ kana don a kɔrɔ kosɛbɛ lamɛnbaaw mana kɛ Kayi fo ka taa bila mɛnna kan u k'u to sigiyɔrɔ la ka kumaw lamɛn kabako maa minnu fana bɛ jamana kɔfɛ Amadu El Konare o kuma ni waati sera bɛɛ lajɛlen b'i ka baara dabila k'i tulo kɛrɛbɔ sigi kɛlɛw ko Jekafo ka kunnafoni balan daminɛna Jekafo ka kunnafoni balan o de bɛ maaw kunnafoni wallahi o de bɛ maaw bɔ fili la o de bɛ kunnafoni jɛlen sanuma ta k'a di jamanadenw ma kabako an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o bɛ bɛn o kuma nin ye bi an donkan ye o kuma min ye Mamutu ye ale bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ awɔ kunnafoni minnu b'an bolo kɔrɔ sisan an m'an da don o la sisan Amadu El Konare ne bɛ n tigɛ don a don Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Toguna A Tarawele Toguna Kodi Toguna a ko an ka taa Centre International de Conférence de Bamako la CICB kunu CICB la Amadu El Konare k'a daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 10 ni ka taa bila fo su nɛgɛ kaɲa 22 waati o a ko tigɛma don a na la jamana premier ministre n'o ye Dr Shogel Kokala Mayiga ale tun jɔlen bɛ SNT conseil ɲɛkɔrɔ kɛlɛw ŋaniya min n'a y'a bɔ ka bin juma tɛmɛnen ye ŋaniya in ni ka taga jukɔrɔma tinti haminako minnu bɛ a la baara in ka don a dogodogoniw kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ min ye conseillers ye minnu bɛ ka députés nɔrɔ bila an bɛ don min na ko bi Amadu El Konare olu fana y'u ka haminako bɔ k'o ben a ko nin ye laada ye an ka jamana in kɔnɔ maa ma ne de kɛra jamana premier ministre ye Amadu El Konare jamanakuntigi bɛ sira d'i ma i k'i sigi k'i miiri ne ka jamana lajɛ danaya mun taara k'a di kan i bɛ fɛ ka baara jumɛn boloda i bɛ fɛ ka kɛ ne dangana jumɛn se jumɛn ye miirina jumɛn ye jɔn ni ɲɔgɔn cɛ Amadu El Konare o kuma o de bɛ taa ni ka bulonba sɛgɛrɛ n'a dun k'a fɔ ko Mali kɔnɔ bulonba tɛ bi an bɛ cɛmancɛ fanga la maa dɔw kɔni taara olu ka députés jɔyɔrɔ ba min ye o conseillers ye Amadu El Konare Shogel Kokala Mayiga a n'olu ta a ma kɛ samasamaniba ye maaw b'a dɔn dabolo la waati tɛmɛnenw la Amadu El Konare premier ministre ni députés u bɛ ɲɔgɔn sama ka ɲɔgɔn sama o bɛ kɛ fo ka premier ministre kamana guwa nka kun'o ma kɛ a kɛra tɛmɛ b'a fɔ nin kɔni kɛra ka fuguri bɔ daba da la min ye premier ministre n'o ye Shogel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ale ye ŋaniya minnu bɔ k'o ben a y'i sigi ka jateminɛ kɛ bolodogoni kelen tɛ bɛlɛ ta ale kelen tɛna se k'a kɛ a jigi bɛ a ka ministres kan a jigi bɛ jamanakuntigi kan wa a jigi bɛ o conseillers yɛrɛ kan a jigi bɛ maliden kelen na bɛɛ lajɛlen kan a ko Mali bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔ layidu taara k'a yira k'a fɔ cɛmancɛ fanga a ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ fo ka taa kalafili kura k'a kun cɛ ni o ye a ko layidu mun taara diɲɛma ɲɛna n'o ye CEDEAO ye farafinna tilebiyanfan ka jɛrɛjakuluba o kuma ko bɛ dafa an bɛ don min na ko bi Amadu El Konare hali ni dɔ bɛ fara kan n'o ye maa caman hakilina ye Shogel kɔni ma don n'o kunnafoni ye fɔlɔ a ko min ye Shogel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ale kɔni ka ŋaniyaw la Amadu El Konare ŋaniyaw a ka ca fo k'a dama tɛmɛ maa caman ko waati kunkuru mun bɛ nin ŋaniya bolodalen Amadu El Konare Shogel jigi bɛ mun kan a bɛ fɛ dɔ de ka fara transition kan wa min ye kalo 8 mun tora kɔfɛ nin bɛɛ bɛ se ka kɛ wa fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ a kumabaw Amadu El Konare o bɛ tali kɛ Mali kalafiliko labɛnni kan kalafiliko tɛmɛnen kɔfɛ o bɛ tali kɛ Mali min kɔni ye fanga ye a ka banban ka ɲa min ye sariyaw ka bato jamana sariya sun yɛlɛma ka don la min ye lɛkɔliko ye article 39 i da sera yiri ma sisan nin ko in ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli o bɛ kɛ ni article 39 ko in Mali kɔnɔ yan fo maa min k'a kun cɛlen fɔlɔ a kɔni a bɛ taa ni dɔ ka faga ye siga t'o la dɛ kana siga a la Amadu El Konare fasiriba ko article 39 a ma bɔ a ma nka min kɔni ye a sɛmɛnen bɛ kɛrɛfɛ ɲinama k'a kɔ ɲinɛ tɛna k'a kɔ o tuma maa minnu y'a ta olu de tun bolo bɛ jamana marali la o tuma Amadu El Konare maraba kura minnu bɛ yen u ko siga kɔni t'a la a bɛ ɲɛnabɔ waati jumɛn nka cogo di
ani ani musaka jumɛn cogo di bani o de ye gɛlɛma ye n'o tɛ a bɛ senna kabaw a ko don o don ne bɛ daraka de bɔ a ma n bɛ tileya de min sula di don o don bi ntɛnɛn n'i ye mankan wuli o la i b'a sɔrɔ daraka de bi i b'a sɔrɔ n ye bi ta tigɛ n ye bi ta tigɛ ko dɔ de bɛ ko in na o tuma o k'a ɲɛfɔ dɛ a ka ɲɛfɔ ka lakɔli karamɔgɔw ka dɔnni fara u ka wari kan k'u ka tila ka o tigɛ tuguni walima k'o dan sira la jurumanintigiw ka juru tun bɛ ka sara nisɔndiya boloda lakɔli karamɔgɔw y'u pan ka sabati o kɛra ko fɔta an fana y'an ja Maliko la sa Fasiriba ko Akodi Amadou El Konare min ye dédari o kunkan ko o kuma o baara fɛnɛ bɛna kuncɛ waati jumɛn Mali kɛlɛkɛcɛw bɛ Kidali an bɛ don min na ko bi min ye armée reconstituée Amadou El Konare olu kɔni kantonnin bɛ surasiw bɛ kan kɔnɔ a tɛ k'u la ka bɔ kɛnɛma Amadou El Konare k'u ta kun kɛra kun jumɛn ye Fasiriba ko maa 12 bɔɲɔgɔnko kulu jo hakilina kunda ni kulu ta ka don fini kɔrɔla la e janko bɛ se ka jamana bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi Fasiriba ko min ye o ŋaniya fɛnɛ sirilen bɛ a ko kɔni tɛ min na Amadou El Konare min kɔni an ka jamana baara ye premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Maïga a ko jɛrɛjɛkulu bɛ min ye organe unique de transition ye Amadou El Konare o kuma ko baara bɛna bila sen kan ko fɛnɛ bɛna sigi sen kan waati jumɛn dɔ kɛra nin kuma in fɔli la ɲininkali gɛlɛn Fasiriba ko Akodi min ye jɛrɛjɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye o bɛna taa k'o d'o ma ni ka ministère de l'administration territoriale to yen a ko kun jumɛn na o de ni politikimaaw bɛ ka ɲɔgɔn ye don bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a dun ma k'a fɔ ko organe bɛ sigi maa min kan ka k'a ɲɛmaa ye k'o ye ministre so ye joona Fasiriba ko Akodi Amadou El Konare n'i y'a lajɛ kobaw ka ca an ka jamana in kɔnɔ zone aéroportuaire min ye o sigibaw ye yɔrɔ cira o kunkanko kuma k'a ko jɛya Amadou El Konare min ye Mali ye k'a lakana k'a basigi Malidenw sigilen bɛ diɲɛ fan o fan fɛ u ka sigi u bɔyɔrɔ la a ko min kɔni Choguel Kokala Maïga ye a ɲinɛn'o fɛnɛ kɔ a ko n'i ye nin kumabaw lajɛ min ye Dr Choguel Kokala Maïga a y'a yira k'a fɔ nin baaraw bɛna kɛ ni nafolo min ye i kulo kɛrɛbɔsigi miliyari 2000 ani miliyari 50 wala kutani $60 o bɛna bɔ min Fasiriba ko Amadou El Konare n'i ye Mali yɛrɛ ka budget n'o ye Dr Choguel Kokala Maïga a ko jɛrɛjɛkulu bɛ min ye organe unique de transition ye Amadou El Konare o kuma ko baara bɛna bila sen kan ko fɛnɛ bɛna sigi sen kan waati jumɛn dɔ kɛra nin kuma in fɔli la ɲininkali gɛlɛn Fasiriba ko Akodi min ye jɛrɛjɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye o bɛna taa k'o d'o ma ni ka ministère de l'administration territoriale to yen a ko kun jumɛn na o de ni politikimaaw bɛ ka ɲɔgɔn ye don bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a dun ma k'a fɔ ko organe bɛ sigi maa min kan ka k'a ɲɛmaa ye k'o ye ministre so ye joona Fasiriba ko Akodi Amadou El Konare n'i y'a lajɛ kobaw ka ca an ka jamana in kɔnɔ zone aéroportuaire min ye o sigibaw ye yɔrɔ cira o kunkanko kuma k'a ko jɛya Amadou El Konare min ye Mali ye k'a lakana k'a basigi Malidenw sigilen bɛ diɲɛ fan o fan fɛ u ka sigi u bɔyɔrɔ la a ko min kɔni Choguel Kokala Maïga ye a ɲinɛn'o fɛnɛ kɔ a ko n'i ye nin kumabaw lajɛ min ye Dr Choguel Kokala Maïga a y'a yira k'a fɔ nin baaraw bɛna kɛ ni nafolo min ye i kulo kɛrɛbɔsigi miliyari 2000 ani miliyari 50 wala kutani $60 ani 3 o bɛna bɔ min Fasiriba ko Amadou El Konare n'i ye Mali yɛrɛ ka budget kɔrɔ a n'a kunkanfɛn o de bɛ Mali ka budget national o kuma o de b'o jɛ u t'a dɔn u b'o bɔ yɔrɔ min na ka fara wari dafalen kan Fasiriba ko min ye Dr Choguel Kokala Maïga ye ani députés kuma conseils ye ɲɔgɔn sama o kuma min kɔni cour constitutionnelle o ko maa kana f'u ma ko députés o de fɔra dɛ ko u ye conseils de ye conseil national de transition nka député ya maqaama b'u bolo u bɛ députés ka baara kɛ nka député ye maa min taara kalafili kɔnɔ jamanadenw y'u bolo kɔrɔta i ye ko an sɔnni ye an dari la i bɛ k'an ka kungo fɔ b'a ye bulonba kɔnɔ jɔn de y'a bolo kɔrɔta ninnu ye maa si u welela ka na a ye hɔn a ka jamana baara jamanadenw ma sɔn o ma wa ko député ya kuma kana fɔ dɛ jamanadenw sɔnn'o ma o a kuma bɛ fɔ da kɔnɔ n'o tɛ sariya sunba ko k'a kana bɔ da kɔnɔ ko député tɛ Fasiriba ko Amadou El Konare conseiller maa 100 ni maa 21 na maa 100 ni maa 2 olu ko k'u sɔnna Choguel Kokala Maïga ye k'a ka tɛmɛ n'a ka baara ye ko bɛɛ t'a la k'a ka ɲi i b'a fɔ ko tɛrɛkali a jɛgɛ pasi maa 2 olu ko k'olu t'a fɛ o ye jɔnw ye o tigi ma dɔn wa sɛbɛnnikɛla m'o tɔgɔ fɔ dɛ maa 9 olu y'u yɛrɛ minɛ olu ye jatigɛbaatɔw de ye u ko k'u da t'a ci la an t'a fɔ an b'a fɛ an t'a fɔ an t'a fɛ o ye mun ko ye n'i kɔni bɛ yen f'i ka kɛ kelen fɛ de fɔ i bɛ kɛ kelen de fɛ i b'a fɔ de a ka ɲi walima a man ɲi mɛrɔ walima n tɛrɔ nka mɛrɔ n tɛrɔ
o itra fla tamadi ko fla mobaga Amadou El Konare parce que bako akosika ko nite mina min ko ni sugal ko kala maiga sira dira mo kaba o kuma katemena ka kaloche ki bara o kuma ko gashitala o kuma na ye flon kari o kuma conseil ko kuluba ko koroninka o flon kala o kuma jamana marabaw o kuma ku katemenu ka bara ye kuna bani flane anye min bo nouvelle horizon kono e toguna atrawre ale ka sebenindo baje mate bamano ngo chero bo me musokola abe ko kofe ika dangana ya kono ne bentega do teliala kuna fundi sebe info matin so komanda ina kuna funi uka la redaction uye sebenke uko minye CNT puma mimbe ni ya mana halibina kabi atosra toka sebe korogwan bagi ako minye kado wati timenuna to abuba fo on pense autrement dans un palais que dans une chaumière ma fanda njugo ni fama jugo te kelenye molote fwana ani fwan kelendai ikado oyepma flyer munun cheka ja iko jiga jala ani baji eko mabse ka fo ko kara shogel ko kala maiga ikado aka ministry nyemanya ko ye bi ni yesu manyanya ke aka wati timeni mauma sebeni gala ka fola ako wati timenuna wati mina M5 RFP abuka munye nyimi ikado ni bombe jamana nyema Ibrahim Bouakar Keita oka faga nofe ako mume pmala mume tengele malila ikado mima fo shogele anaje ufe kata te fo ibeka ka faga uya sugusugu ninga yari kadapi fo kata te sa faga ere dira bandaw na wati mina ka ukadanga ke colonel afi anye mimbo nouvelle horizon kono etoguna atrawre ale ka sebenindo baje mate bamanongo chero bombe musokola abe ko kofe ikadanga na kono ne bentega do teliala kuna fundi sebe info so komanda ina kuna funi uka la redaction uye sebenke uko minye CNT puma mimbe ni ya mana halibina kabi atosra toka sebe korogwan bagi ako minye kado wati timenuna to abuba fo on pense autrement dans un palais que dans une chaumière ma fanda njugo ni fama jugo te kelenye molote fwana ani fwan kelendai ikado oyepma flyer munun cheka ja iko jiga jala ani baji eko mabse ka fo ko kara shogel ko kala maiga ikado aka ministry nyemanya ko ye bi ni yesu manyanya ke aka wati timeni mauma sebeni gala ka fola ako wati timenuna wati mina M5 RFP abuka munye nyimi ikado ni bombe jamana nyema Ibrahim Bouakar Keita oka faga nofe ako mume pmala mume tengele malila ikado mima fo shogele anaje ufe kata te fo ibeka ka faga uya sugusugu ninga yari kadapi fo kata te sa faga ere dira bandaw na wati mina ka ukadanga ke colonel afi kushi munube no jamana ka joseunye mauba kono andedo au naledo jenjwala au naledo kuna fundila uchwalawa au naledo dimise uchwalawa au naledo chikela uchwalawa ako maubalo mate do yere boyrodo ako ningoni nyika do awa mauchele de yete nyana wulumana kanu tonywanga ko ye bloma mauye andero sini nunu ne kunye pumani hakilina bawye Dr. Shogel kokala maiga ikado ayemunu sebe koromana Kabo dala fola ka ke minye ka faranywanga M5 RFP comité stratégique no ya kunyana bo fere jekulu mawye waje bate uye sebenge ni uye bogo jenne sebenye katabla fo mali yere ka sariatiki baw nyekoro ku ba fe eleni awanye tugo aninye leche seni tere de kadda kulunji ni ga flinguluchi ta bela jerele che ni ga flin nyamana kama ladru ni ma jabana dunga dananya be mununga ka uluta ninga na olubla kono sebeni kela ko o ere jiabi tunanga bo angoro biso ko madaina onga minye ala nana na ka nauye fie chifa yele mana o Dr. Shogel min dunyo ko nunjuru minenani o balaba folae uye ale sugwanti ale kera ikado jamana ministry nyemai ako ministry nyema terese ga demo strati di ema ni ede mana ikabara danji ikado wasade unyekoro ni manya wasade munumbe no ye CNT mamunumbe ni Shogel kuma au tesharia kono wa andi jenai au munumbora yave akana kanga blobai Shogel ka kono na dlo ola aka faga marali dlo na o CNT kelela sebeni kala ko yala anasonga tijo nyekorowa anga ikado nga fo sheka bande dugutala jango femi ngadiye ni kwitife ko bla ina do fenjaman dafe anofe Dr. Shogel kugala maiga jumado akoni nana halini yasoro ma chamango airebe nyininga fasasawo hamido wa muvendo Shogel nana jo ikado wasade munube na kungo olute shariaye anana jo olu nyekoro fenwo fema fe ayab mana ya fika foni anywan daro nyininga bla ikado kunungoka sebeni kala ko ma chamantu nyona ko debite na upani ngoinguna ka sababu kesa Shogel ka kuma chamanya mine
ni ma ya député caman ko anw na Choguel lajɛ anw bɛ ministre ɲɛma de lajɛ anw bɛ jamana taaɲɛ de lajɛ Choguel bɛna kuma min fɔ olu bɛ tali kɛ jamanajɔ baaraw de la n'a ye baara kalama fɔ an b'o maana nka min ye Choguel ye tɛngɛlɛmɛli ni kɔrɔfɔli min ni burujali min da anw kan anw n'a jaabi o la nka i k'a dɔn Buwa Jabate maaw bɛ bali fɛn min na député fulenkɛni dɔ bɛ yen min jɔ a ko Kuse Tera bɔbɔw dɔnnen don n'u ka cɛnjalanfɔ ye Kuse Tera ye kunnafoni dila ye min bɛ radio Kiledu la député minnu dun ye sebaaya sɔrɔ ni a ko ma taa yɔrɔ jan i k'a dɔn Kuse tun y'o dɔ ye a taara ka don CNT la maa tɔw bɛ kun u ka ɲininkaliw kɛ waati min na ale kɔni nana kuma ɲini ka sin ka n'i jɔ canjalaw a ko Choguel Kokala Mayiga e min filɛ nin ye an bɛ ɲininka le comment le pourquoi les explications e ko CNT tɛ sariya ye ko a tɛ sariya kɔnɔ o kuma CNT donna sariya la tun wa n'a donna la a donna la waati jɛ ani don jɛ ani cogo di m'a fɛ i k'o fɔ an ye joona n'i y'a sɔrɔ a tɛ sariya fana kɔnɔ mais y'i se an ɲɛkɔrɔ ya ka n'i la ko fɔ an ye ani k'a dɔn mun na a tɛ sariya kɔnɔ nin yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen fɔ député dɔw y'u kun biri dɔw maloyara ministre caman bɛ Choguel kɔfɛ Buwa Jabate caman ko i k'a dɔn olu maloyara nka a kɛra ten ɲininkali caman kɛra Choguel kuma fɔlen a y'a sigilen don n'a ye o i ye maa min kɛ cɛw taatɔ la i segin dɔw bi k'i la o ni Choguel kun donna kunu ka bɔ conseiller ma ni ɲininkali ta ka Choguel sɛgɛrɛ kuma an kun bɛ jigin la dɛ kuma an kun bɛ jigin la Kuse y'a kɛ ko tɛ dɛ a ko Choguel ma Buwa Jabate a ko le CNT est-il légal et légitime si oui quand est-ce qu'il est devenu légal et légitime sinon pourquoi est-il illégal et légitime a sɛbɛnnikɛla ko jaabi min fɔra i b'o dɔn wa ayi Choguel ko i k'a dɔn anw ye kiiri min don a kama ko a ko na to sariyatigiw bolo olu ko de kɛra jaabi ye maa caman bɛ nin ba in kɔni maanalen don bɔlɔlɔw sanfɛ Amadu El Konare kunu kuma ni bi kuma yɛlɛma don mɛw la forokiya koyolen bɛ maa min kan na ani bazɛnbaw kalalen ɲuman général bɛ ka fɔ sisan motari bɛ ɲɛfɛ ka taa so a ye sira bila faama bɛ nalen kelenw tɛ Mali ministre bɛɛ de b'i kelen ka bila n ko kelenw tɛ n'i ko min ka min kɛ fo pancala ye fɛn ka di koyi chef du gouvernement e ko cogo di kelenw tɛ monsieur le premier ministre f'a bɛ forokiya ni cɛ a kɔ kana siga dɛ n'i m'a sɔrɔ i m'a sɔrɔ de kunnafoni fɛ an ye min bɔ info matin kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadu El Konare hali bi to sira tɔ an ka gwa Amadu El Konare Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Mahamani Touré Mahamani Touré a ko an ka to CNT kɔnɔ hali bi i n'a fɔ i bɔra k'i da la sa ma Amadu El Konare min ye M5 RP ye Amadu El Konare u kɛmɛ ka ŋɔɲɛ ka ɲimi bi sabu u sɛbɛkɔrɔ tɔrɔlen bɛɛ hali ni Choguel ye bɔra M5 RP la Amadu El Konare yanni Choguel bɛ bɔ u cɛla u kun jɛra ni ka bɛnkan sɛbɛn min kɛ Amadu El Konare u b'o kumakan kan u tɛ b'o kumakan kan Choguel ye premier ministre bi o tɛ olu kɔ faga o tɛ olu bolo jigin Amadu El Konare o tɛ olu ka hakilina yɛlɛma u ko u ye min fɔra Amadu El Konare hali bi u bɛ to fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ ko ka bɔ a la Amadu El Konare fasiriba ko n'o ye Mahamani Touré ye a ko maa minnu bɛ M5 RP kɔnɔ Amadu El Konare u y'a yira k'a fɔ CNT ɲɛmaw Amadu El Konare jamana ye tali mun kɛ o kuma k'a ma kɛ sariya kɔnɔna la min ye an ka jamana sariya sun ye o ye hakilina minnu fɔ Amadu El Konare ko baara ma kɛ ni o ye maaw taara tacogo minnu na Amadu El Konare o kuma n'i y'a lajɛ k'a bɛ sariya kɔ kari Amadu El Konare min kɔni ye maaw ka tacogo ye olu kɔni y'a ye cogo min na tacogo jugu la Amadu El Konare k'u ye kangari min da Ibrahima Boubacar Keita ka fanga maracogo ye o kuma k'u y'o baara ŋaniya kelen de bolo da k'olu fana tɛna se k'u sigi k'o layɛ sabu u ye fanga dɔ dafiri Amadu El Konare ni baara jugu ni taabolo jugu minnu ye ko n'u ye maa o maa y'o fana na Amadu El Konare k'u bɛ gɔngɔ wuli nɔfɛ fasiriba ko M5 RP o ko hali bi de ka jugu sabu u labɛnnen bɛ Amadu El Konare min kɔni fanga bolo min bɛ n'o ye Asimi Goyita ni Choguel Kokala Mayiga ka fanga ye u k'u sigi bɛ k'u lajɛ n'u jɛngɛnna dɔrɔn u k'u lakile fasiriba ko laɲini mun kɛra min ye CNT k'a da kolonci a ko ni CNT ma ci Amadu El Konare abada u t'u yɛrɛ sɔrɔ koyi a ko min ye Cour suprême ye dossier dambulu ka tabali kan wa ko bi yɛrɛ ko jaabi bɛ bɔ koyi bi kɔni ni CNT bɛ to yen kosɛbɛ walima n'a bɛ ci an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan dɛ premier ministre ma bɔ yen kunna o kɛra
aka page ma adopté kuno kera aka plan ko di songero ma o sira dira mo kaka temena ka barai o fara 600 shara jumɛn bɛ ble shara mun bɛ premier ministre la siga kɔ ble o tɛ ble o tɛ fɔlɔ maa minnu ko k'a ka tɛmɛna ka baara ye k'a fɔ bi ko cour suprême min na fɔ bi kulu ka ci kɔni o ye sogokan ye an kana bɔ ka bin kan dɛ o tuma a jaabi dɔnnen don jaabi dɔnnen don i sigi k'a tɔ lajɛ jaabi dɔnnen don dɛ le CNT est légitime et légal depuis sa création Amadou Konare Fasireba ko ako maa caman bɛ minnu taara CNT kɔnɔna la a ko depuis Ala k'u da u sara ma deli ka 20,000 sɔrɔ ayi a ko min ye 100,000 ye Amadou Konare dɔw yɛrɛ m'o sɔrɔ a ko an bɛ don min na ko bi CNT et conseil u bɛ min ta Amadou Konare 1,000,000 a n'a kunkanfɛ ayi dɛ kana nin fɔ dɛ kalo o kalo a dɔw dun tɛgɛ ja mais i b'a fɔ ko korokɔ ni bɛ min dɔn n'a ma sɔn ka d'i ma i nɔrɔ la kɛlɛ a b'a bolo kuma i dangani a b'a bolo dɛ n'o tɛ dɔw b'u yɛrɛ kɛ makarɔtɔ n'u ka avantage million 2 ni kɔ u tɛ fɛ ka foyi bɔ a la minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ maɲumatɔ maaw ye dɛ u tɛ fɛ foyi ka bɔ a la kuma fana na taa u bɛ min ta dɛ kelen ka bɛɛ dun o dun tɛ ɲɛ Mali kɔnɔ kuma CNT ka taa nɔ la n'i bɛ jɔyɔrɔba fɛn o fɛn na n'i bɛ wari de ta Amadou Konare i b'i kɔfilɛ maaw la o de y'i ka fanga saraka ye o de b'i banban o de b'i sutura birifini de kan o de b'i kisi janfa jugu ma jango se tɛ maa mun ye nka n'i kelen ko fantanya tuma na ne kɛra fɛntigi ye bi n kelen bɛ n dabira la k'a bɛɛ kɛ tayi tout pour moi rien pour les i fana b'i kelen bɛ sigi a kɔlɔlɔ kan dɛ Amadou Konare ni kelen foroba nafolo dun i kelen ba siga kɔni t'o la dɛ a foroba kiri kɛ n'a fiɲɛ jugu wulila i kelen bɛ taa a fiɲɛ jugu bɛ taa ni kelen ne maa si tɛmɛ dɛ o bɛ kɛ Amadou Konare Fasireba ko a ko siga kɔni tɛ min na bi sɔgɔmada in na jaabi b'o bɔ ka bi kɛlɛn min ye cour suprême fɛ ni CNT a na ci po walima n'a bɛ to a nɔ na a ko malidenw n'o dɔn bi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don bon Jabatɛ n bɛ n tɛgɛ don ko kura tun an ka taa Mamutu fan fɛ o bɛ bɛn Amadou Konare n bala tɔgɔ bɛ di bon Jabatɛ kunnafoni sɛbɛn l'observatoire Cyril Odu nin y'a ka sɛbɛn ye Cyril ko a bɛɛ n'a ta Mali kɔnɔ i k'a dɔn maaw bɛ yen minnu tɛ siran tiɲɛ fɔli la jamana jateminɛ i ɲɛna fiɲɛ bɛ ci yɔrɔ o yɔrɔ n'u ye min ye u b'a fɔ u mago tɛ maa ka nasɔgɔ la u ka hakilina ye min ye u bɛ o fɔ para a ko min ye Ismaël Konatɛ n'o man di ye a fɔ maître Ismaël Konatɛ n'o man di ye a fɔ nin avocat ba min bɛ hali faransikaw sɔnnen don min ni Mali yɛrɛ ka kiri ministre kɔrɔ tun don a ko min ye k'a dɔn maître Mohamed Ismaël Konatɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ Bois Jabatɛ a ko nin dɔnni don kosɛbɛ Faransi nin waati na i k'a dɔn kiiri ko kuma la wa waati ni waati a bɛ bali k'a ka hakilina ni fɔ tubabukanw na i k'a dɔn n'i ka kalan ma taa yɔrɔ jan i tɛ faamuya foyi sɔrɔ a ka kow la a ko i k'a dɔn télévision so min bɛ yen ni o ye Renouveau Télé e ko olu ma wele bila maître Mohamed Ismaël Konatɛ ma a ko olu nana kɛnɛ dɔ sigi u b'a fɔ jɛmukan min ma ko grand jury ni nana kuma d'a ma ko maître à vous la parole i k'a dɔn n'i ye jateminɛ jumɛn kɛ jamana koɲɛw kan bi i k'a dɔn i k'o ɲɛfɔ an ye Mamadu Ismaël Konatɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko ale m'a ɲini i k'a dɔn sɔgɔma ni wula cɛ koyi cɛnjala fɛn o fɛn b'a bolo a y'a bɛɛ bɔ k'a da para a mago tɛ maa ka jɔyɔrɔ la kuma tɛ i k'a dɔn maa ka tigɛrɛ fɔ a kun a ko an ka jamana bɛ waati min na i b'a fɔ ko sisan Bois Jabatɛ ko k'a daminɛ kabi san 1991 ka na bila bi la i k'a dɔn ko maliden bi kuma ko jamana de bɛna lakuraya jamana sariyasenw bɛ lakuraya ko maa si de ma se ka yɛlɛma foyi don jamana ka sariyasen kuraw taacogo la Mali ka kɔrɔyali kuma bɛ ka kɛ dala fɔ ye wa kalo finma don foyi tɛ ka taa ɲɛ k'a daminɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Alifa Umaru Konarɛ ka se Ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture ka se jamana ɲɛmaa laban min dɛmɛna bɛjɛ fanga kɔnɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita Bois Jabatɛ i k'a dɔn ko ninnu bɛɛ lajɛlen y'a ɲini k'u bɛ tu Mali ka sariyasun na walasa yɛlɛma ka don sariyakisɛ dɔw la kabi sa huyahuya Mali yɛrɛ sinsinnen don i k'a dɔn sariyasun min kan ni a kɔrɔ mɛn k'a galabu ban tayi k'a dati yɛrɛ ban ni k'a périmé i k'a dɔn k'u si ma se ka yɛlɛma don a la o a ko an ka jamana in kɔnɔna la a ko min ye n'i y'a ta k'a lajɛ kalafili nasiratigɛ maa minnu b'a fɛ jamanadenw ka sɔn u ye hali sariya yɛlɛmaw ko ɲɛ kɔnɔ ko jamana ɲɛmaa si kelen ma se ka maliden 2,000,000 ani maa 500,000 ɲɔgɔnna maa si ma se ka o sɔrɔ Bois Jabatɛ kalataw nasiratigɛ la o tuma i k'a dɔn ko Mali la maa bɛ yen ne tɛ se k'o sɔrɔ ko o tigi ka i k'a dɔn sengola n'a ka sariya kola bɛ cogo di i k'a dɔn jamana ale yɛrɛ se kɔrɔyali ko ɲɛw la a ko ninnu ye ɲininka ale ye maa kan ka minnu tɛ mun sɛgɛn i yɛrɛ la
a ko ni y'an ka Mali ta ni k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali sigilen don sinsinbere dɔw kan tiɲɛ yɛrɛ la sinsinbere ninnu kɔrɔ mɛ buba b'u minɛ o sabula min ye kabi san 1992 Buwa Jabate sariya sun min sigira jamana kunna don o don ko kuraw bɛ ka don jamana taacogo la jamana taacogo sariyaw ni tabiya dɔw yɛlɛma bɛ ka don olu la n'a fɔra ko Mali sinsinnen don i k'a dɔn o sariya sunba kelen kan ko majɛ caman de bɛ jɔn ala Buwa Jabate yɛlɛma kan ka don minnu na waasa jamana ka lakurali ni taaɲɛ baara olu bɛ sabati. A ye ɲininkali tɔmi sigi a ko qu'est-ce que la constitution quand le président de la République IBK lui-même nommait le président de l'Assemblée nationale awa ko maa bɛ se ka sariya sun yala maa bɛ se ka jigi sigi sariya sun kan sariya sun min yɛrɛ kɔnɔna la jamana kuntigi yɛrɛ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ale b'i sigilen to kuluba juju la ye ni ka se k'a sagonama suganti k'o bila député bulon kunna maa mun bɛna aw ka baara jateminɛ e yɛrɛ y'o ta ni k'o sigi i bolo bɛ maa min da o bɛ se ka tiɲɛ f'i ye wa a ye nin ɲininkali a y'o tɔmi sɛmɛ a ye ɲininkali wɛrɛ kɛ a ko qu'est-ce que c'est la justice dans un pays où le président du fond de son palais donne des instructions par personne interposée ko yala min ye maaw bɛ kiiri ɲumanko fɔ Buwa Jabate nafa jɛn bɛ kiiriko la bilen e Buwa ye jamana kuntigi ye ne ni Mamutu bɛ ɲɔgɔn na e de b'i to kuluba ye ka talifo ta k'a fɔ n bɛ fɛ a ko da ka ja Mamutu la a ko nafa jumɛn bɛ o kiiri jɔnjɔ tigɛli ɲuman ye fa jumɛn ye a ye nin ɲininkali tɔmi sɛgɛn a ye ɲininkali laban min kɛ i b'o dɔn wa a ko c'est quoi le suffrage électoral quand on passe toute sa vie à voler les élections yala aw bi kalata kɛ ka taa jamanadenw an n'an ci kɛ can k'an bɔ foro la k'an kana an sagona maa ta ni k'o bila ala kɛsuni nɔ a yɛrɛ bi taa maa dɔ ta ni k'o jagoya paase nafa jɛn yɛrɛ un na wote la a ko nin bɛɛ lajɛlen de ye ɲininkali ye Mohamed Ismail Konate a ye minnu jaabi kɛ dakurunya kelen k'a yira i la k'a fɔ ni yɛlɛma ma don jamana sariya sun taacogo la a ko an bɛ kɔ kunna an tɛ kɔ min sɔ kan dɔn wa an b'a da balannen don yɛlɛma min ni jamana yiriwa min na ko kalo finma tigɛlen don an ti taa ɲɛ foyi ti sabati a ye nin kuma ninnu sigi sen kan a ko an bɛ don min na i ko bi waasa Mali yɛrɛ ka kɛ Mali ye ale ko bi fɛn min ɲini a ko transition min filɛ nin ye Buwa Jabate ale ka laɲini ye dɔ ka fara transition jɔ kunumu kan nka maa dɔw de bɛ yen f'olu ka wele k'olu sen don transition baara la sabula olu ye maa jɛlen ye danamaw don ale sɔnnen don olu ye u ye san bayirika min kɛ Malijɔ baara la olu bɛ se ka fɛn ɲɛ a ko maa fɔlɔ o ye i k'a dɔn Modibo Sidibe les phares an ka wuli i k'a dɔn ko transition na bi n'u ye transition kɛ k'a ba k'a sɔrɔ u ma wele bila Modibo Sidibe ma ka na jɔyɔrɔ jɔnjɔn kalifa a la jango fɛn minnu bɛ tali kɛ réforme de l'État jamana lakuraya ni hakilina kuraw nali jamana yɛrɛ ka segin a kɔ ka Mali yɛrɛ Mali kura ko kɛ sen kan n'u m'o kow kalifa Modibo Sidibe la ko n'u ɲɛna transition bɛ taa ɲɛ ko daani kɔrɔ an tɛ taa yɔrɔ si a ko maa filanan o ye i k'a dɔn Kɔnima Sidibe Banikɔkaw ka Kɔnima Modek i k'a dɔn k'a fɔ administration ko caman bɛ ko Kɔnima b'a dɔn k'u ka Kɔnima wele k'a sen don transition na a ko maa sabanan o de ye badabada Cɛbilen Daramɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ marakakɛ ko wele ka bila Cɛbilen Daramɛ ma ale ka jate la kɛ fɛn o fɛn bɛ tali kɛ bɛnkan min tigɛ n'o bilara Mali yɛrɛ ka basigi kama ka accord d'Alger ko kalifa Cɛbilen la wa Mali kɔkan ko kɛrɛnkɛrɛnna maliden minnu sigiyɔrɔ bilana jamana kɔkanna ma ka olu ka koɲɛw fana kalifa Cɛbilen la a ko ninnu bɛna maa minnu bɛ yen ni danaya dara olu kan transition na ale ka jatela nin ne bɛna tɔ kɛ Bill Hakini Tarafa Tayini ye n'o tɛ n'an tora nin na ta an ɲɛna kan zolen don ka bɔ ka sɔrɔ dugu jɛlen don k'an dɔn an nɔni na a ko ye fɛn ye min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ko n'i ye Modibo Sidibe ta kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana jɔn dalen tɛ Modibo Sidibe la a ka tileninya ladiriya ani jamana dɔnniya min b'a la ani fɛɛrɛ bolo minnu b'a la o kuma a y'i hakilina minnu di o la belebeleba dɔ ye ninnu ye a ko kɔni jamana in kɔnɔ bi Buwa Jabate wulikajɔw ka sabati n'o tɛ an bolo k'an bɛ kɔ min kunna k'an tɛ kɔ kunna kunnafoni filɛ an ye min bɔ l'observatoire la a ka bidon bɔli la Amadu El Konare hali bi ne bɛ n tigɛ don o bi bɛn Dili Info fasiriba n'o ye Badara Dunbuya Badara Dunbuya ko kuma min bɛ maa kɔnɔ Amadu El Konare balanteko fɔli la a ko an ka taa Ozo Forêt la service Ozo Forêt Amadu El Konare n'o ye an ka kungo ani ji o kɔlɔsibaw ye sɔrɔsiw Amadu El Konare olu ka syndicat
n'o ye sinafuma ye Amadu El Konare o bɔra ne ka kuma Fasiriba ko a ko cogo di ko n'i y'a lajɛ min ye ni syndicat ye Amadu El Konare a ma san kelen sɔrɔ ba sabu a sigira sen ka san 2020 o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la a novembre kalo la Fasiriba ko min ye a ɲɛmaa ye ale de kɔni bɔra ne ka kuma min kɔni ye ni syndicat ye Amadu El Konare o ko o kuma k'olu ka bɔ ka kuma ko man ca olu ka bɔ ka kuma k'u bɛ fɛn dɔ de fɛsɛfɛsɛ k'a yira malidenw na Mali bɛ kundama mun na an bɛ don min na ko bi a ka kan malidenw ka fɛn caman dɔn a ko olu yɛrɛ ka syndicat yɛrɛ bɛ centrale mun fɛ o de ye CDTM ye a ko k'olu y'u sigi ka centrale lajɛ Amadu El Konare CDTM o kuma k'o ka taabolo n'o ka kunkilenna o de diyara olu ye o kuma olu y'u ka minɛnw cɛ ni ka taa ye maa min yɛrɛ ye syndicat ɲɛmaa ye o de Laji Sanogo Laji Sanogo ko Amadu El Konare min ye olu ka syndicat ye k'a sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu ye kungo ani ji o kɔlɔsibaw ye min ye yiriw ye dangari kana k'u la kungo sogo ka tɔbɔtɔ Amadu El Konare Mali kana kɛ saheli jamana ye a ko ɲɛmaa mun b'olu kunna an bɛ don min na ko bi a ko k'olu wasalen b'u ka ɲɛmaa la n'o ye inspecteur général Ousmane Sidibe a ko olu kɔni ka baara tɛ tanuni ye a ko n ye ko o ye fɔko ye a ko siga kɔni tɛ min na Amadu El Konare olu ka cakɛyɔrɔ ye Mali nimayɔrɔba dɔ ye sabu n'i y'a mɛn ko jamana i b'a fɔ ko ji n'i y'a mɛn ko jamana i b'a fɔ ko kungokolo n'i y'a mɛn ko jamana i b'a fɔ ko kungo sogo Ala ka sanji a bɛ na nin bɛɛ lajɛlen de ye Fasiriba ko a ko n'i ye Mali jateminɛ nin waati laban kɔnɔna la Mali bɛ ka dun dɔɔni min ye kungokolon ye o bɛ ka kɛ saheli ye min ye ji ye ale bɛ ka dageren dɔɔni cɛncɛn bɛ ka juguba yɔrɔ bɛ ka kalaya a ko a baara ta an ka dɔɔni yɛlɛma an baarakɛbolo la Fasiriba ko a ko olu ka ɲɛma o kuma a nalen Amadu El Konare olu ye ŋaniya ta ni ka taa da a kɔrɔ olu ka ŋaniya ye mun ye nin baara kofɔlen minnu fɔra n'o ye ka kungo kɔnɔnaw lajɛ ni ka jiriw tɔbɔtɔ Amadu El Konare k'a tɛ kɛ abada ni baarakɛminɛn tɛ min ye olu baarakɛlaw ye Amadu El Konare o kuma baarakɛminɛn ka ta ka d'u ma arrangeurs mun bɛ yen n'i bɛ kungokolo wasi n'a ye n'i bɛ yɛlɛ kulu sanfɛ n'a ye i sen tɛ tigɛ Amadu El Konare i tɛ tɛrɛn tɛ a ko sati ci a ko siga kɔni tɛ min na olu ka ɲɛmaa kura n'o ye inspecteur général Ousmane Sidibe a ko k'a y'i kɔfilɛ olu la olu y'a kuma b'u da dɔrɔn a ko an n'a ka kan a y'a ɲini joona ka d'olu ma Amadu El Konare o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen baara tigɛ abada ni baarakɛ fini tɛ olu ka teni baara kan ka kɛ ni minnu ye Amadu El Konare u mago bɛ teni qualité mun na u y'o fana da kɔrɔ a ko abada o kuma ko bila ka suma t'o fana na n y'o fana ɲɛnabɔ aw ye Amadu El Konare u kan ka wuli ka jɔ minnu kɛ tɔrɔmɔyani minnu kan ka sɔrɔ n'o ye premier ye ni minɛ ka bili da ka fisa ni da langolo ye o de bɛ fari foni i ɲɛ bɛ n'i ye maa encourager a ka baara la Amadu El Konare a b'a fari foni fo ka dama tɛmɛ encouragement a jɔyɔrɔ ka bon baara la dɛ o de y'a 80% parce que maa galabu falen hali ni dɔɔnin bila yɛrɛ da i k'a bɛ kɔrɔta ni o bɛ kɛ ni dɔɔnin bila yɛrɛ da i don dɔ je don ne ka dɔɔnin bila i da walima directrice ka dɔɔnin bila i da a na dɔn k'a fɔ k'i k'a ka di micro kɔfɛ n'o tɛ hali ni Mamutu ye dɔɔnin bɔ a maga la i ka kuma a yɛlɛmacogo ɲɛna n'o tɛ min ye inspecteur général ye maa tigɛ jalen tɛ diɲɛ kɔnɔ ka fulakɛ bɔ ni fila kɔni don ta i mago la ni fulakɛ ka dɔrɔmɛ kelen bin ni ɲɛ na ka fila wari sɔrɔ cogo f'i ye n'a ma pɛnsi ta k'i ɲɛkili ko ba i ka wari sɔrɔ cogo de f'i ye o fɔ n ye i bi fila wɛrɛ de lajɛ i bi de dibila de don a n'a ka misi wɛrɛ de b'u bolo bilen wa o tun ye kunu filaw ye misi tɛ saga tɛ a bɛɛ kɛlen don gɛzinɛri do filaw ye gɛrɛ tɛ an bɛ taa arabi ta alimentation ni butigiw de kɔnɔ an yɛrɛ nɔ don an ye filaw bɛɛ kɛ vɛsi dunnaw ni gɛzinɛri don gendarmerie ɲɛ b'a lajɛ ma filaw cɛ ka n'u sigi filandoloti d'u ma bilen k'a dɔn filakorojɛni di don sen na kɔbila ɲɛbila de la nin ye kabako ye fulaw denmisɛnninw la ka b'u ka filaya baara la a gɛlɛyara ko biro kɔnɔ baara walahi Amadu El Konare Fasiriba ko min ye Badara Dumuya Badara y'a yira k'a fɔ min kɔni ye osofɔrɔw ye u y'a yira k'a fɔ Amadu El Konare olu ka ɲɛma n'i y'a lajɛ o kuma ko ɲɛma min tun bɛ n'olu bɛ k'o ɲini Amadu El Konare k'olu y'o de sɔrɔ o kuma k'u bɛ Ala fo maa minnu kɛra sababu ye k'a sigi osofɔrɔ kunna Mali kɔnɔ Amadu El Konare k'u bɛ foli ta k'olu sɛgɛrɛ sabu e kun bɛ baarakɛlaw k'u ka ɲɛma fo k'u bɛ ɲɛma
n'a ka sɛbɛ a n'a ka ŋaniya ɲuman de yira a ko n'i y'a mɛn ko ɲɛma i b'a fɔ ko kɔmaw o tuma ko ɲɛma kelen tɛna se ka baara boloda n'a y'a hakili to a ka kɔmaw la Amadu El Konate tɔgɔ duman n'o sɔrɔla baara kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ ta ni ka bila ɲɛma ale de nakɔrɔla la a ko inspecteur général Ousmane Sidibe Amadu El Konate o tuma ko a fɔra maa minnu kɔ ko n'u bɛɛ tun y'a kɛ tan sisan b'a sɔrɔ ko eaux et forêts tun tɛ tan a ko banna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Dili info kɔnɔ Badara Dunbiya ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ i k'a dɔn Buwa Jabatɛ bamananw m'a fɔ n'i kɔni ye basa fa tori kɛrɛfɛ hali ni ti s'a ma a fana bɛ siran Dili info kelen an na to o kɔnɔ nka Zeyina nin ye Alasani Sise ale ka sɛbɛn ye Alasani ko a bɛ n'a ta fɛn dɔ kunbɔ bɛ jamana in kɔnɔ o de ye k'a dɔn jamana ɲɛma kalata nata ye n'i y'a mɛn élection présidentielle a bɛ ŋanaw wolomali ka bɔ ŋanaw la diɲɛ min t'i coko kuluba i k'a dɔn i bɛ ka gɛnni kɔfɛ ka sin ka na kuluba bureau k'i ta ye i k'a dɔn o baaraw o bɛna kunbɔ sɛbɛnnikɛla ko yanni o cɛ i k'a dɔn nɔngwɛ de na gɔnna ɲɔgɔn ɲɛ kɛrɛ tɛtɛtɛ kunkolo saba bafila kelen a bafila laban a nafara fo sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ɲina kalata nata lajɛ ne ko diɲɛ in kelen garisigɛ ka bon kow taa cogo bɛ cogo di dɛ yala wulikajɔ jumɛnw bolo dalen don sɛbɛnnikɛla ko n'i ko kɛlɛ bɛ sini i k'a dɔn naloma ale bolo kurulen bɛ tigɛ a ko bolodaliw la ani k'a dɔn kalafili tɔ a cɛ man jan bilen nka min ye i k'a dɔn a surasiw ni finida minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana mara la hakilina dɔw fɔra ni o ye i k'a dɔn février 2022 k'a fɔ jamana ɲɛma kalataw na kɛ o kɔnɔ nka yan'o cɛ maa minnu ye politiki bangu maaw ye n'olu ko a ye kɛnɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ta nka politiki karatu n'a sɔɔri maa bolo dango ni barama di maa ma a y'o to anw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔw dabɔ ka ban sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko tɔ dɔw bɛ yen ka ban n'i y'olu fɔ i b'a dɔn diɲɛ de y'olu ka cɛbɔ ye nka tɔ dɔw bɛ yen bi jɔnko Ala Buwa Jabatɛ olu bɛ nigisi nagaza gɛlɛyakisɛ bilen kɛ mɛ ka kusimuguba don tɔ kɔnɔ diɲɛ in kelen bɛ kɛ cɛbɔ ye o maa sen tɛ ka sɔrɔ fɔlɔ sabula bɛɛ lajɛlen ko ne ni a ka kan Buwa ko a t'a bila ne ko n t'a bila Mamutu yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye a ko nin ko in dun bɛna kɛ cogo di a ko n'i ye suma ɲɔgɔnya kɛ an ka tɔw ni ɲɔgɔn cɛ tɔw min bɛ yen ni o ye RPDM ye Dr Seki Modibo Jara ADP Maliba Aliou Bouakari Diallo Yɛlɛma Musa Mara Sadi dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko far an ka wuli i k'a dɔn Modibo Sidibe n'i ye nin dɔ ninnu fɔ kaba a ma se i k'a ɲini yɔrɔ jan i b'a dɔn min cɛbɔ ye min ye nka tɔ dɔw bɛ yen i n'a fɔ Rassemblement pour le Mali gesedalaw ka tɔ ka taa se URD ani Adema PASJ ninnu kɛlen don tɔw ɲɛ bi jɔnko Ala Buwa Jabatɛ u ka dɔgɔtɔrɔ jateminɛw kan ka kɛ a tɔ koɲɛw kɔnɔ n'o tɛ gɛlɛyakisɛ bilen de dugu bi jɛ a kɔnɔ a ko n'i ye RPM ta i bɛ ka kɔfɛ RPM bɛ dingan dɔn na i t'a dɔn fa min ye bɛn maliya kule maa minnu bɛ yen n'olu ye tɔ disibaw ye ali haramu bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ u ɲɛ t'a fɛ ka da ɲɔgɔn na dɔ ko n'a ka kan dɔ b'a fɔ e n'a man kan karisalakaw ka karisa yan fɛ dɔw ni dɔw ye yan ye n'i y'a mɛn e k'a dɔn kilanko dɛ Buwa e n'i ka jama aw ko Buwa de n'a ka kan ne ni n ka jama ko ne n'a ka kan wa ni ne ma k'a ye ne ti sɔn Buwa ta ma a ko i k'a dɔn kana siga dɛ o kɔni dugu jɛlen don RPM kɔnɔ yɛrɛ ko a ko min ye i k'a dɔn o kɔfɛ tɔn min bɛ yen ni o ye URD a ko URD kɔni i k'a dɔn tabarikala manga kun bɔra ye nka ko dɔ bɛ senna ni URD maso kɛcogo la i k'a dɔn ko fɛn na yɛrɛw la ɲin tɛ fɛn min da a ko min ye Sumayila Sise Ala ma hinɛ n'a la bɛɛ tun ko kalafili nata na kɛ Sumayila ka san ye nka Masa Ramani nana i ka setigiya jira ale ye Sumayila Salo o taara n'o ye nka maa minnu bɛ yen bi diɲɛ de bɛna Sumayila nɔnɔ bila a ko bolokɔni bɛ ka si fan caman fɛ tɔ yɛrɛ kɔnɔ ni maa caman kun ko jɔn na k'a ye o bɛ balo la min na jamana minisiri ɲɛmaakɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Buubu Sise o sini k'i pan calaw ka sin ka taa don IRD la jɛnɛ section na wa o kɛn bɛ IRD yɛrɛ cɛba ye k'o yɛrɛ bɛ ka dulokiba don ka taama o bɛ ka taama daminɛ a ti ja dɛ o bolila biribiri ni ka taa pankuru jigi jali ka sin k'i t'i yɔlɔ bu ye nakɔrɔ ka sin ka t'i sigi i ko bu ye ka garibu dɔ namɛ ka se ka taa duwawu yɛrɛ de ɲini kosɛbɛ n bɛ ka politiki daminɛ n bɛ fɛ sa e ka duwawu kɛ n ye bu ye kuma min ye kuma caman fɔra Bubu yɛrɛ kanuba dɔw ko kabi bu ye politiki maa bisimila daminɛ ko Mamadu Buye ka so juni min na k'a donna ni Bubu ye est-ce kɔnɔ ne ko non bolo dara i bɛ ka kun yɔrɔ caman nin ko ninnu kɔni kunu somaya siraw man bɛ kunu bi de o mɛnna
Amadou ni be siran politique ɲɛ sira ɲɛ dɛ faga nɔfɛ ko don politique baara ni be don a la i b'i labɛn ni kuma yɛlɛma n'i tɛ se o la dɔrɔn i kana don dɛ n'i tɛ se o la i sen bɔ a la sɔgɔmada kuma ani tileganfɛ kuma ani sufɛ kuma walahi a si tɛ kelen sɛbɛnnikɛla ko Bubu taara ye ka bɔ y'a munumunu salo bɛɛ a ma taa yɔrɔ min na IRD tɔndenw mi wele o kuma ne donna IRD rɔ ne ye fɛ sa miɲɛkɛli kelen ye an ka mulo di ɲɔgɔn ma an ka tɔ yiriwa sɛbɛnnikɛla ko ninnu ye kumaw ye o kuma ko nka gɛlɛya ye min ye ko Bubu ye maa mangoniba de ye Mali kɔnɔ bi k'a sababu kɛ dalu jɔnjɔnba fila ye a ko fɔlɔ waati min na IBK ka fanga b'a ŋanaminɛ ŋana n'a tan ni fila fili la jamana ka musaka ko kuuru kara bɛɛ lajɛlen salola ka bila dɔgɔtɔrɔ Bubu nakɔrɔ a k'a bolo fila biri o kunna i k'a dɔn wa o yɛrɛ kɔfɛ ka tila k'a kɛ wa du denkɛ fɔlɔ n'o ye premier ministre ye ani i k'a dɔn ministre de l'économie nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale kɛ kama kɔrɔ a ko nka waati jamana nafolo ko ɲɛ foyi de ma sɔrɔ a la maa minnu bɛ yen n'olu ye cakɛlaw ye bɛɛ dimina bɛɛ sɛbɛkɔrɔ dimina maaw burujara lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ olu kun suwara gasi cira o la ka mura bila o la dɔw sara n'u ka ordonnance ye a ma sɔrɔla k'a fɔ u sara tigɛlen don Bubu ka waati la a ko mangoya min bɛ yen lakɔli karamɔgɔ maa ba 60 ni kɔ olu ko fɔ ka buguri k'u tɔɔrɔ olu tɛ wote Bubu ye fanga ɲini sira fɛ maa wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ yen a bɛ fɔ min ma les mécontents ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka Bubu kɛ maa mangoni ye o kuma ni IRD ye Bubu k'u ka cɛbɔ ye yala u m'u yɛrɛ fa wa ni ɲininkali tɔ min sigilen don o kuma maa wɛrɛw bɛ yen i k'a dɔn a wa bolokɔni bɛ ɲini ka si minnu na o dɔ ye Mamadu Igor Jara ale min fana donna n'a ka tɔ ye IRD la nka maa caman ko o kɔni ye maa ye maa bɛ se ka kala turu min na Maître Dɛma Tarawele k'o fana ye maa ye maa bɛ se ka kala turu min na Amadu Jaaje Sangare i k'a dɔn maa bɛ se ka kala turu o la nka n'u nana ni Bubu ye ko b'a la dɛ tɔ in ka di maaw ye tɔ in ma ka di nka k'u ma na ni Bubu ye ko gɛlɛnba sɛbɛnnikɛla ale ka kuma don a ko n'an bɔra RPM jɔnjɔn a ko an bɛ donni min na i ko bi RPM yɛrɛ t'a dɔn u bɛna cɛbɔ bɔ wa u tɛna cɛbɔ bɔ o gɛlɛya bɛ yen Adema PASJ ko hadama yɛrɛ fana t'a dɔn bi diɲɛ min na k'u ka cɛbɔ ye sabula ko cɛbɔ t'olu bolo o ye bi kuma ye a bɛ sɔrɔ o kuma cɛmɔgɔ tɛ yen wa yan'a don cɛ a bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ kana jɔrɔ yɛrɛ ni mana a den ma lajɛ kana jɔrɔ dɔnba in ala a bɛ sɔrɔ u tɛ ne ta wa e bɛ politique la n ye kankari di ye koyi ma fɔ ko n ye kankari di ye dɛ ko la fɛn bɛɛ baara wa n ye kankari di ye gɔngɔli b'a kɔnɔ dɛ mais Adama ma i cɛ o cɛ ta bi i kɔni bɛ kɛ président ye e ko ten ni maa t'u bolo ko ne bɛ yan u ka na ne nɔfɛ i labɛnnen don n labɛn bɛ ayiwa kunnafoni filɛ an ye min bɔ Dili info la a ka bidon bɔli la kuma ka ɲi an bɛ dɛgɛ min an bɛ taa Mamutu fan fɛ Naamu bɛ fɛn min na o tɔ belebele bɛ bala cogo bɛ di ko kura Amadou El Konare ne bɛ n tigɛ don a don l'indicateur de renouveau fasiriba n'o ye Adama Jabate a ko an ka taa Fana Amadou est-ce que i Fana tuguni Amadou El Konare mun de jinɛ jugu bɛ Fana min ye waati bɛɛ lajɛlen kantigɛli Amadou El Konare e ko sigi yɛrɛ bɛ ɲini ka nege bɔ Fana kaw la fasiriba ko kunu min ye utukalo tile 2 kari ka dugu jɛ kunun tɛnɛn na Amadou El Konare e kunganjugu mɛnna Fana tuguni a ko nin ye kabako ye nin ye dabali ban ye a ko e Fana de kɛmɛ marabolo Mali kɔnɔna la Amadou El Konare waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kantigɛli kunkolotigɛ de bɛ kabako a ko jinɛjugu jumɛn de bɛ Fana min ye ni kunkolotigɛlaw ye jɔn ni jɔn de bɛ janfa la Amadou El Konare nin ko in san 5 kɔnɔna la fasiriba ko nin ne filɛ ne ka kɛ a maa 10 ye san 5 kɔnɔ maa 10 Fana kelen kɔnɔ la ilaha wala kutani Fasiba ko Amadou El Konare min ye maa 10 o de tɔgɔ ko Agibu Bagayogo funankɛnin do san 18 Agibu Bagayogo a somɔgɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa masumalen do maa ŋɛɲɛma tɛ Amadou El Konare u t'a dɔn k'a fɔ ko kojuguba ni maa cɛ k'a fɔ ko ani maa de bɛ kɛlɛjugu la walima maa de b'a juguya la Amadou El Konare e kuma k'u b'u bolo kɔrɔta ko maa tɛ o kuma min ye Agibu Bagayogo ye Amadou El Konare k'a dalen to a ka so kɔnɔ e kari su ka dugu jɛ kunun tɛnɛn na Amadou El Konare u filɛ ne ka sin ka basiji de ye a dayɔrɔ la min kɔni ye a yelen kɔfɛ u ye ntanan gosi ni ka kule ci polisiso min bɛ u ye wele bila olu ma joona yen komisɛri n'o ye Iyaya Kulubali ale n'a ka cɛdenw nana nin kana funakɛnin dalen lajɛ Amadou El Konare a kantigɛ da dɛ u y'a ye k'a fɔ joli mun ka ɲi ka bɔ a la o joli ma ye parce que b'a ko a kantigɛra joli de nɔfɛ wa walima a kantigɛra juguya de la wa
ali bi o ɲininkali o to min be ko kunkolo fana ma ye sigay Allah akubaru awɔ fana kɛ m'o ye dɛ a gɛlɛyara dɛ tiɲɛ Amadu El Konare Fasiriba ko a ko commissaire kɔni y'a yira k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye o kuma min ye Agibu o ye maa tanna ye o kuma kulu kɔni n'u ka janda fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maa min m'a kɛ nin ye ni dibilan kɔni t'a la o kuma k'u b'u bolo ta ka d'a kan min kɔni ye dugudenw ye u kamana gannen don waso kɔni don e ko dɔw yɛrɛ bɛ fɛ k'u ka minɛnw ta ni ka bɔ fana sigi kɔnɔ don o don maa fa a maa fala t'i ye a bɛ tunu ten filen maaw de bɛ taa su dalen sɔrɔ kabako kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ Adama Jabate ale ka sɛbɛnni don sibiriɲɛ kelenni dɔ bɛ n bolo ye n y'o di ma han bɔ o ye jumɛn tɛrɛni dɔ bɛ n bolo fana n y'o di ma mati b'a bonya na sa n y'o haramu Jabate kunnafoni sɛbɛn l'indépendant min ye k'a dɔn awa Y Camara nin y'a ka sɛbɛn ye ale ko a bɛɛ n'a ta Mali kɔnɔ maa bi k'a fɔ Mali ye fantan jamana ye ko nafolo tɛ jamana kɔnɔ sɔrɔ tɛ jamana kɔnɔ Jabate a fɔ kalofin ta i mako la sɔrɔ tilacogo de man ɲi dɔw kɛlen don k'a ja u yɛrɛ la ni dɔw ye a bɛ n'a fɔ Mali nana dɔw mɔmuso ka kɔɲɔminɛ na a ko i k'a dɔn nin hakilina in bɛɛ sɔrɔla cogo di Docteur Mumuni Gino n'i y'ale ko fɔ cakɛda min sigira n'u ko a ma OCLEI Office Central de lutte contre l'enrichissement illicite e yɛrɛ ka se ka bali ka kɛ banna ye ten miliyari sɔzɔni min ka jufa kɔnɔ i k'a dɔn nafolomafɛn caman b'i bolo k'a sɔrɔ i ka baara sara t'o bɔ a ko nafolo bi sɔrɔ cogo di a ko de jɛkulu kɛlɛli o maa ɲɛmaa de ye Mumuni Gindo ye sɛbɛnnikɛla ko Mumuni ka dɔgɔtɔrɔya kalanw bannen ka san caman kɛ Mali baara la Jabate ko a ye gafe dɔ bɔ gafe min bɛ yen ni a y'a coya kɛ ko le contrôle des finances publiques au Mali d'indispensables réformes a ye ni k'a dɔn nin gafe min bɔ nin ye Jabate gafe in kɔni ɲɛfɔli malidenw ye a ye dantigɛli dɔw kɛ Mali jabaranisoba ORTM kan min kɛlen don ka maliden yɛrɛ halo ta k'an bɛɛ lajɛlen guwan an kamana sabula Mumuni Gino ko a ko an ka Mali la ale ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la k'a y'a jate minɛ k'a fɔ Mali cakɛda bondaw la CFA wari miliyari 1,000 miliyari 200 miliyari 60 ani miliyari 6 i k'a dɔn k'o de tununa wa o de bɛ ɲɛma tunu waati bɛɛ anw ka cakɛ bondaw la wa ko a sababu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maaw yɛrɛ ka kurutu ko wa ko i k'a dɔn ni nafolo bɛ tunu cakɛ bonda mun na sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu b'a la k'olu de b'u ɲɛ tugu nin kan k'a kɛ i ko jakumabo u ti sɔn k'a ko da kɛnɛ kan nka maa wɛrɛ minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la n'o ye cakɛda sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw ye ka taa cakɛdaw la ka taa sɛgɛsɛgɛ n'a bɛ fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ awa enquête externe olu de ye nin ko ninnu danganamaya wa ale Mumuni de bɔra nin ne kan Mali cakɛda bondaw kɔnɔ a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ Mali kɔnɔna la CFA wari miliyari 1,000 o ka tunu ten bulenkete a ko bɛna ni kumaniyaba de ye Mali yiriwa la a ko misaliya la ni nafolo min filɛ nin ye CFA wari miliyari 1,000 ni miliyari 2 miliyari 200 ni miliyari 60 ni miliyari 6 ko ni ko k'i b'a don i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso jɔli da fɛ ko hôpital di Mali min filɛ Musabugu ko a bɛ se ka i k'a dɔn o ɲɔgɔnna 1,000 ni 700 ani 67 jɔ Mali kɔnɔ i ko cogo di l'hôpital di Mali ni nafolo min peretulen filɛ a bɛ se k'o jɔ Mali la a ko nafolo min peretulen filɛ a bɛ se ka 3e pont min jɔlen filɛ Bamako a bɛ se ka 3e pont ɲɔgɔnna 42 jɔ Mali kɔnɔ Mali centre de santé de référence a bɛ se k'o ɲɔgɔnna 1,000 ni 700 ni kɔ jɔ Mali a kɛra baara ye awɔ o de nɛmuna wa min yɛrɛ ka jugu n'a nɛmuli ye dɛ e bɔ a bɛ ta ko e ye contrôleur ye k'e ka contrôle kɛ interne na e bɛ nin tununen ye wa e de b'o mɔlɔnkɔtɔ k'i sen da o papier kan awɔ ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye comme monsieur le président tout va bien k'a sɔrɔ rien ne va Mumuni Gindo ko ten a ko n'i ye Mali lajɛ 1960 ka bila bi la a ko gwɛya de ye gwɛya ye o tuma nafolo karatuli yuruku bamaɲungurunya n kelen k'a manse malako piyan foyi ti bɔrɔ a ko de gwɛlɛya taabolo fɛɛrɛ min sigila an ka jamana kɔnɔ fo dan ka kari o de la n'o tɛ an hakili bɛ yiriwa kuntagalajan min na Mali la ko a bɛ gwɛlɛya ninnu y'a ka kumaw la belebele mu indépendant y'a soni sigi min kan a ka bidon bɔli la
Amadou El Konare kabako fadunuya fa farankaba tuguni ne ben tiga do ado za via info fasiriba no ye Ousmane Sare ako madeli kaniye madeli kanime Amadou El Konare shidi malabolike nonti ba belajeli ba belajeli me ako angata kalabankura kaburu do Amadou El Konare mafla be o kemeka yenge joafia ye Amadou El Konare ma folo no ye le Rastaman ale ni Barbie Amadou El Konare ni mafla uyu sigi ko miri na duma ka fako manifun ka wati laban o de betake kaburu don kon naye o kuma hinabe makari be Amadou El Konare angata yenke anga soroke yoro ye Amadou El Konare minye bloki bani u keme ko du kana Gerbuyala fasriba ko Amadou El Konare min koni kolosi jurujan ye fa to de be fonfo ko o keme ka to sigi kaburu don dala Amadou El Konare o be ni bare mbolo da don flala jwa kun kono ntene sogma da jona fo shu ale ni juma sogma da jona fo shu fasriba ko o sigilen kaburu do dala wati muna nu ye mami na tole ko bna do ka somaye o bi dodol maki laje ni yetugo kan Amadou El Konare e be kata ijabi no fe tugo bna de yelema ku yeti kaburu do ngono parce que ba ko ebiti joy ka makuna itame duabu domuna Amadou El Konare ni yibolo fula korota kibi ka fatia ke ubusungu kangorota nuka fatia iti no ye fatia damne ubutote kasi ko bi mor kala te foi me kulela ni ite foi de me e redi yelema ku je Allah na be gwa wa fubu ngolo firi fubu nyenda tuku kaideme oyi ala wele toy kiri iko ni melage obe contact la ko si jamu bubulo fubu bamba onka ba fo kubeka moteur blanchir tigewula subhanallah Amadou El Konare fasire ba ko okuma ni uyo ke kerefesa okuma hina bi billa e ba fosa ko nunu ko de mega Qur'an de kala okuma Amadou El Konare bi singi bolo do ko ninga do ni bo kade ali ne bunye ye sabejiga nena kulu wala kalaye ka idaja na surulai kalaye ka tabadia da kalaye bamange do ninga goy go chugodi ni akla ngale bi ni ga shege ni betu ayi oni momudu nuru de kile de shege ni blala ani bagoroni lida Habomana aire shege ni me amapoka blala bagoroni papa abi vomima officiellement ni officieusement na mita mizela ama anyema tunu doni ama boy ni ko kibi dimi do ano amata yo jane ko chedo bole musugola be ko fede Amadou El Konare katika dodo ntna ko dugu fa club kana anya tubi sando smolo amita ni katide anya bamanke tubi ka do slame ala afa atara nono damo anya tubi smolo muna ako ka jenana ye Amadou El Konare aye suntige meka sebedi fi aye suntige doron ka jinimere mi ka kangal ba mi ka moni mi akono barakira danda yoro ni fitri welila ti safo bi wele safo welele ntoro de seli bambali mbolo fitri la kusi kana fiema bo safo damna na tugoni Amadi alaw Amadou El Konare fane bora ayo kera chepoli parce que bako Amadou El Konare minye kalaban kura kaburu doye ako min kone ni ma fly sa uka warni ni rodo parce que bako minye sebeni kala yere ale tra juma do fe okuma kabita do wula ka ma do ye ako ale donadoro sina ka ale laje ka tu ale no fe ale tari jo aka do wula kaburu kuna minye makele no ye arastamani sul arastamano sina ka ti jo ale karafe okuma ka kalange ale laje abeka sura mu fa ale matafani na fanya kono ninja Qur'an kono kwe akale ayale laje ale ko kini baraji ya foi madi foi otibe ale ko kini baraji ay nyeble mo ale la muso do be ale karafe metri mu gambonyogo asuna ka fari ka ti karafe kata bururu damne tukuni oto do abeka minfo uyibulu da kunga kemena ndam abode me fasile bako tenon dena ni mafla ukele misika wafla ni koso ani juma Amadou El Konare okuma ko mauka don ka fo beka kuma munu fo okuma ko kurane kolo te koyi beka take warnyini ni ngani ado braji ti soro gwanza ma fi war ko nteja kuna bani flani hanyi mi bo sabia info kono Ousmane Sare ka sebani do ma yara na frokiani do ta mo to ka frokiani na ibi baramune do lega kaburu do war yini toyi ay munu mita misiri la ko ubita dobi dowi ubi mali misiri bege juma wo juma fu bra en plan de temps bo ko gole ya do benga kasro
foyi wallahi delikɛlaw yɛrɛ bɛ se tɛ minnu ye nka minnu bɛ ka kɛ maa bolodanko ye tiɲɛ yɛrɛ la o dɔw sɔn ni baraji t'a la wa n'i y'a wari da u tigɛ wallahi i miiri tɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la n'i taara i bɛ t'u sɔrɔ yen ne ye maa ye Konare Konare n dangani f'i ye ne y'a ye a y'i bolo da mercure chrome a y'o k'a bolo la ka bandi meleke ka jurunin dɔ don a kan na k'a bolo da la fa bɛ kasi ka sɔrɔ foyi t'a la ka taga ne ka cɛkɔrɔba fɛ yen dumuni kɛ so kɔnɔ n bolo bɛ ka n dimi n bolo man kɛnɛ o ye jɔnni d'a ma foyi tɛ o ye jɔnni d'a ma kari kelen kari fila an m'an ka ko la bi tɛ an sɔmi ka jan fo b'a pan ne y'a ye cogo min na ne sɔmi jara ko nin tɛ ko jɛlen ne ye kari kelen fara nɔfɛ kari filanan a ye juru bɔ a kan na k'a bolo fili k'a bolo don a pɔsi kɔnɔ a filɛ filomaniya ye ma daminɛ bi dɛ bɛɛ k'i kɔlɔsi o de la minnu bɛ yen n'olu dɛsɛbaatɔ yɛrɛ ye u bɛ k'olu kungo gɛlɛya kosɛbɛ Amadu Konare an bɛ bi ta in bila yan o kuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn radio Jekafo ɲɛmaayaso an bɔlen filɛ k'an da lase kunnafoniw ma ala ni ɲɛmaayaso ka wuli ka jɔ kosɛbɛ ɲɛmaayaso de bɛ kunnafoni yamaruya k'a d'a ma o kuma an bɛ ɲɛmaayaso fo maa minnu fana ye baarakɛlaw ye Amadu Konare ni kanu ni diyaɲɛ don o kuma baara in ka se k'a kɛ ka adamadenw k'u wasa o kuma an bɛ foli ani ta ni k'a lase radio Fafeke a directeur du programme ne Zendaw ye a ka association dɛmɛtɔn o ɲɛmaabaya Blanche Daw an b'a fɔ ale bɛ Peteso commune na dugukolo o kuma o marabolo la Amadu Konare an bɛ foli ni tanu ta ni ka chef escadron Lasine Tamba Keta Sɛgɛrɛ ka en kɔnɔna la ale ye commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako ye a cɛdenw Amadu Konare bɛ wuli ka jɔ min na o dogolen tɛ malidenw na dankɔrɔba in bɛ Badalabugu n'o ye 3 ciseaux d'or le maestro Musafo Jawara alias Jaws Création an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka chef d'atelier b'a kɛrɛfɛ n'o ye Filani Bari ye dankɔrɔba in bɛ Buguba la n'o ye Elhaji Bɛn Ɲare an b'a fɔ a denw Batoma ka taa se min ye Madame Samake ye o kuma an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn o kuma min ye Kabala Mali Batuguna Jakite a n'a baarakɛɲɔgɔn an b'u fɔ o kuma centre ville la Elhaji Mohamed Sako ale ye Sako Holding o PDG ye o kuma 15 ans bugu ka taa bila a ka danga n'o ye Ousmane Kone ale ni Buwa Kabara min ye a ka conseil ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn cɛkɔrɔba filɛ Fajigila sugu la Da Traoré an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn e ko cogo di waati sera an bɛ bi ta bila yan Amadu Konare an bɛ bi ta bila yan Mamutu Kamara k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Amadu Konare Buwa Jabate ni Ala ni kira sɔnna ma ni kunnafoni kelen bɛ santalama su na nɛgɛ kaɲa 20 waati sini araba nɛgɛ kaɲa 11 sanga 30 an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la min ma sɔrɔ an b'o da bɛɛ lajɛlen tulo ka lafiya la an b'a fɔ sa wa salam